Akateli, Achekai, Anokai. Ibe nani wa ibe nani anduye. Nyogote nyogomanda, andilula, c'est de la qualité. Nyogote nyogomanda, andilula, c'est le numéro 1. Sokononala, abe mana, halikene malala, abe mana ke. Ukasimanko, c'est recommandé, ukasimanko, c'est de la qualité. Andi baratelima, chenyuma, songoda matemedia, andi baratelima, telima, wadaka ditro. Sojo la fiera, pendirike la fiera. Ibe nani here, mali on severa. Andi intérieur, andi extérieur. Songoda matemedia do, ani simankol. Abara no kanyine, abeja teliala. Abika so nuguya, songoda matemedia. Bara no kanyi, ibi bara no kanyi. Sogono tani kene mata, abara no kanyi. Ibi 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 Mugani filanan wulikajɔ sigira sen ka alamisa juin kalo tile 11 san 2026 baara in bɛɛ lajɛlen bonya bɛ Mali kɛnɛya minisiri bolo wa ko a bɛna ɲɛsin musolakaw bɛɛ lajɛlen ma i n'a fɔ muso mun yɛrɛ bɛ ka u ka maaya kɛ ni ludura dɔ la kelen ye. Laboratoire universel des compétences bakurunba fɔla n'a bɛ wele ko LUC olu ye u ka kalanbolo dayɛlɛ ka ɲɛsin cakɛdaw ma ni o ye kɛnyɛrɛye baarakɛdaw ye mun fanga man bon kosɛbɛ. Isa Sise ale bɛna ɲɛfɔliw kɛ an ye o ko kan ni kunnafoniya ninnu senfɛ. An balimaw ni de ye an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi juma ye juin kalo tile 12 san 2026 an bi aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la k'aw kunnafoniya. I n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na ka kɛɲɛ ni kunungo alamisa ye juin kalo tile 11 san 2026 Mali kɛnɛya minisiri ka yamaru kɔnɔna na cakɛda min ka baara ɲɛsinen don bange kɔlɔsi wulikajɔ ma ni o ye ONASER ye olu ye u ka wulikajɔba ta ko 22nan baaraw sigi sen kan ni wulikajɔ in bɛ musolakaw de kofɔ ka se denmisɛnninw ma ni o ye muso denmisɛnninw ye ale ni maa ludura tɔw. K'aw ladɔnniya k'a fɔ kalo kelen bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na min ye jolitaw ye ka taa se furakɛliw ma ale ni ladilikanw caman ko olu baaraw bɛna sigi sen kan wa baara in bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ maa min ka yamaru kɔnɔna na o de ye Mali kɛnɛya minisiri ye n'a bɛ médecin colonel major Assa Badialo Touré ale ko fɔ. An ka ɲininikɛla Umaru Sisogo ale tun b'a kɛnɛ kan a ye minnu sɔrɔ aw ni ne an ka jɛn k'o lajɛ. ONASR n'ale ye cakɛda ye min ka baara ɲɛsinen don bange kɛnɛya kow ma ani an ka kɛnɛya minisirisoba olu ye baara dɔ sigi sen kan min bɛ tali kɛ bange kɔlɔsi fɛɛrɛw yiriwali la an ka jamana kɔnɔ. N'a bɛ fɔ ko campagne nationale en faveur de la promotion de la planification familiale. Nin baara in bɛna tali kɛ kunnafonidiw la, sɛgɛsɛgɛliw ani lafaamuyali caman ka ɲɛsin musolakaw ma. Nafa belebeleba de bɛ campagne na sabula wagati kɛrɛnkɛrɛnlen dilen don min b'a to musolakaw bɛɛ bɛ se ka taa ka t'u yɛrɛ lajɛ an ka kɛnɛyasow la. Kuma caman yɛrɛ u bɛ yɔrɔ wɛrɛw kɛrɛnkɛrɛn lajɛli bɛ se ka kɛ yɔrɔ minnu na. Donc o min filɛ nin ye o b'a to kɛnɛya tigilamɔgɔw ka surunya jamanadenw na. O min filɛ o ye waleya ɲuman ye sabula o b'a to u bɛ kunnafoni ɲuman sɔrɔ o b'a to u bɛ furakɛli ɲuman fɛnɛ sɔrɔ. Musolakaw kɔni ne bɛ wele bila u bɛɛ ma denmisɛnnin fara maakɔrɔ kan ni bɛ kɛ a bɛ se ka kɛ san kalo 12 nka ni wagati kɛrɛnkɛrɛnlen dira yaasa k'an hakili jigin bana ninnu n'u kɔlɔlɔ la ani yaasa ka a to an ka taa ka taa an yɛrɛ lajɛ nɔgɔya la. N b'a ɲini u bɛɛ fɛ u ka t'u yɛrɛ lajɛ ni fɛn t'i la alihamudulilayi ni fɛn yɛrɛ min fɛnɛ na furakɛli bɛ se ka kɛ joona kɛnɛya ka sabati u bɛ se ka kunnafoni wɛrɛw sɔrɔ yen fɛnɛ bange kɔlɔsi fɛɛrɛw kan a n'a nafanw. Nin ye nin baara in ta ko 22nan ye an ka jamana kɔnɔ. A sen fɛ jamana kɛnɛya minisirisoba n'a dɛmɛbagajɔkulu u bɛna wulikajɔba sabati walasa musolakaw ka se ka baara in nafa sɔrɔ
min laɲini ye musow ka se ka hɛrɛ sɔrɔ kɛnɛyako ta fanfɛla fɛ ani bange ta fanfɛ Mali jamana kɔnɔ. kunnafoni nasira wɛrɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Mali furanjira faga ɲɛma n'a bɛ Général d'armée Asimi Goïta ko fɔ ka kɛɲɛ ni dimanche tɛmɛlen juin kalo tile 7 san 2026 ale ye wulikajɔ kɛ denmisɛn mun ni olu masaw ni tora faso kumabɔli kɛnɛ kan n'u bɛ wele ko les pupilles de la nation olu dagayɔrɔ ko dayɛlɛli baaraw olu sigi sen kan pankurujigi kɛnɛ kɛrɛfɛla la k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin wulikajɔ in senfɛ Général d'armée Asimi Goïta k'a ye ko in nisɔndiya a n'a makama bɛɛ lajɛlen ta ka di Mali kɛnɛya minisiri ma a n'a yɛrɛ ka ladilibaga kɛrɛnkɛrɛnlen n'a bɛ conseil spécial ko fɔ olu ye minnu sɔrɔ a ko la ani u ye ɲɛfɔliw kɛ Asanso ale y'a ka micro ɲɛsin ma u ye mun fɔ an ka Le 7 juin 2021, président de la transition a kɛlen ka serment prêté a ko k'ale ka fond de souveraineté ko n'i y'a tilan saba i k'a bɛ 2 ta ko k'a don ka malidenw jigi sigi n'an y'a ye ne yɛrɛ ye baara kɛ œuvre sociale la an b'a dɔn 2 tiers tɛ fɛn fɛn b'a bolo a y'a bɛɛ kɛ wala malidenw jigi sigi nin ye so de ye an b'a fɔ min ma folobafalaw ka so folobafalaw minnu faw sorasiw b'a la douaniers b'a la hali chauffeur minnu banna kɔsa in na carburant ta la olu sen b'a la minnu sara péage yɔrɔw la fonctionnaire caman b'a la ministère bɛɛ mɔgɔ b'a la a kɛra santé o a kɛra douane o a bɛɛ mɔgɔ dɔ b'a la a dabɔra nin bɛ kɛ u ɲɛji cɛyɔrɔ de ye n'a ye so in visiter siyɔrɔw b'a la kalanyɔrɔw b'a la kulonkɛyɔrɔw b'a la don bɛɛ man kan u faw tɛ yen u baw tɛ yen an tɛ se ka na n'u ye bilen mais an bɛ se ka min kɛ u tora jamana ko de la donc fo jamana fɛnɛ k'a ko dun la o de y'a to nin hakilina in talen wa a teliyara dɛ 2023 an talen doléance fɔra président ye a ko k'a y'a mɛn hali an ma san kelen kɛ février a ye première pierre posée o san 2nan filɛ nin ye bi n'an ye nin sɔrɔ an b'a fɔ tare tare ani ce ani baraji ko Mali ye solidarité de k'a ɲini maliden bɛɛ fɛ halisa an ka ɲɔgɔn minɛ jamana wɛrɛ t'an bolo Mali in kɔ minnu taara k'u denw to an ka hakili t'o la an den ninnu alhamdulilayi caman sera parce que ne ma fili caman bɛ cours supérieur la 4 ɲɔgɔn bɛɛ sera fo master niveau ma déjà donc an b'u fo u somɔgɔw tɛ yen mais n'an y'an cɛsiri anw de y'u bɛɛ fa ye anw de y'u bɛɛ baw ye an bɛ se k'u kɛ mɔgɔ ye walasa jamana jigi ka da u ka sini. Ayiwa an bɛ taa ni kunnafoniya ye ɲɛfɛ ni waati na laboratoire universel des compétences bakurunba fɔlɔ n'a bɛ wele ko LUC olu ye u ka kalanbulon dayɛlɛ ka ɲɛsin cakɛda kɛrɛnkɛrɛnlenw ma ni o ye kɛnyɛrɛ cakɛdaw ye mun fanga man bon kosɛbɛ ni o ye petite et moyenne entreprises ye kalan in ye ale bɛna to sen na walasa ka ni cakɛda kofɔlen ninnu olu dɛmɛ walasa u yɛrɛ ka yiriwa donna nataw la Isa Sise ale tun bɛ a kɛnɛ kan a ye minnu sɔrɔ aw ni ne an ka jɛ k'o lajɛ. Fete Impact Développement Salle n'ale ye kabinɛ ye min ka baara bɛnnen don ka maaw ni cakɛdaw dɛmɛ u ka yiriwali la ale ye programme dɔ sigi sen kan n'a bɛ wele ko Propulse. Programme Propulse a dilannen don entrepreneur de kama an b'a dɔn Mali la yan nɔ souvent an jeunes filɛ nin n'an ye entreprise dayɛlɛ an bɛ entreprise dayɛlɛ bon dɔw ta bɛ marché san 1 san 2 mais après kɔfɛ entreprise bɛ fermer bon dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ u b'a daminɛ a tɛ marché dɔw yɛrɛ bɛ se ka même 5 ans 6 ans kɛ après entreprise bɛ fermer. Donc Propulsion nana entrepreneurs ou les jeunes ou b'a fait ka projet doit entreprendre. Non seulement on vous former pendant kalo temps qu'on nana ni bella en bas beta kelen an bɛ diagnostic de kɛ fɔlɔ tɛ kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ diagnostic ma kɛ c'est-à-dire ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka lɛ min bɛ yen fɔlɔ donc n'o donna maintenant an bɛ objectif fixer ka sɔrɔ ka résolution ɲini u ka problème na k'u dɛmɛ durant les 10 mois pour que u bɛ se ka croissance sɔrɔ u ka entreprise bɛ se ka kɛ entreprise basigilen. Dirisa Balo n'ale ye kɛnyɛrɛ ye ministre ka ciden ye ale y'a jira k'a fɔ jɔngɔla a ma deli ka programme ni ɲɔgɔnna ye. A siɲɛ fɔlɔ nin ye entrepreneur ko kuma ka taa fɔ min ka da ministère yɛrɛ tɔgɔ donc o ye koba de o b'a yira ko jamana famaw intéressé don a la parce que n'i ye mɔgɔ caman ɲininka gɛlɛya min b'a kan o hakili la mɔgɔw hakili tɛ gɛlɛya de b'a to a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna ko hakili tɛ la mais bɛɛ b'a dɔn bi n'i b'a fɛ ka baara ko kɛlɛ jamana baara ntanya ko kɛlɛ jamana f'i ka entreprise kɛ donc fɛn fɛn bɛ min kan fɛn ɲuman don a bɛ écosystème renforcé an gouvernement yɛrɛ fana bɛ min ɲini pour que entrepreneur denmisɛnninw ka se ka baara sɔrɔ mun bɛ entreprise la déjà pour que olu fana ka se ka kolo gɛlɛya an ka taa ɲɛfɛ. Propulse ka bangeli diyara kɛnyɛrɛ ye baarakɛlaw ye o de ye diya ye dan ye o kosɔn u y'u ka nisɔndiya jira. Entrepreneuriat ko ka ca parce que wari bɛ se ka k'i bolo mais i b'a sɔrɔ
fɛn dɔw bi jɛ pour que i ka entreprise bɛ ta ka se ka taa ɲɛfɛ. Alors ni formation ni programme bɛ ka anw dɛmɛ o de ka c'est comme formation mun don c'est pratique c'est réel a bɛ tali kɛ an yɛrɛ ka baarakɛtaw de la parce que an ye baara daminɛ déjà u ye an ka diagnostic kɛ an ka entreprise bɛ diagnostiquer pour que ka dɔn problème jumɛn b'an da la fɔlɔ. Fede Impact ka Amina ye ka se ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ yalasa kɛnyɛrɛye baara n'ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka sɔrɔ yiriwali la olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na yalasa u bɛ taga ɲɛ. Ayiwa kunnafoni nasira wɛrɛ la an bɛ taa Bamakɔ sigida 5nan commune kɔnɔna na ni o ye commune 5 ye olu ka marabajɛkulu ni o ye autorité communale ye ko olu tun ye wele bila sigida denw ma ka se ka ɲɛfɔli k'u ye san 2025 kɔnɔna na nafolo mun sɔrɔla a n'a labaarala cogo min na ka se ka olu ɲɛfɔ a jirala k'a fɔ min ye quartier Mali maaw ye ka se Torokɔrɔbugukaw ma ko olu caman bɔra ka welekan in jaabi min ye anw ka ɲininikɛla ye Mamadu Jalo ale kɔni ye wulikajɔ kɛ a ko la a ye mun sɔrɔ an ka jɛn k'o lajɛ. Kalo wɔɔrɔ depuis an ka don mairie kɔnɔ an bɛ segin ka se kin bɛɛ la ka dantigɛli kɛ musaka mun sera ka bila an ka bolo kan an y'a taa sira jumɛnw fɛ k'u yira mɔgɔw la pour que u k'a dɔn an fɛ n'a a kɛcogo ɲɛna ou bien n'a kɛcogo ma ɲɛ. Awɔ n'a kɛcogo ma ɲɛ fɛɛrɛw bɛ di an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ a fɛɛrɛw la pour que awɔ an k'u lakile yani an ka mandat ka ban. Donc depuis an ka ju jɔ an bɛ se k'a fɔ an ye kunkɔrɔta sɔrɔ a la parce que n'an ye TDRL ta an bɛ mairie ta waati min na 10% o tun tɛ sɔrɔ a la mais bi an bɛ 23% na halisa tɔ ka jɛ caman b'a la mais wulikajɔ n'Ala sɔnna ma an bɛ n'a kɛ ka se dugutigiw ma ka se an ka sedikiw ma k'u sen don a la pour que bɛɛ ka fara an kan o ni TDRL ko in bɛ se ka fura bɛ se ka sɔrɔ a la a sarabaliya la cogoya min na n'Ala sɔnna ma an b'a dɔn dugutigiw bɛ na an dɛmɛ a la an b'a dɔn sedikiw bɛ na an dɛmɛ a la an b'a dɔn k'a fɔ TDRL ye taxe ye mun nafa ka bon kosɛbɛ commune jɔ la ani gouvernement annexité agence nationale pour l'investissement des collectivités o bɛ dɛmɛ mun lase communew ma u bɛ TDRL de ta k'a lajɛ yala commune mɔgɔw ma gannen don TDRL sara la wa n'o ka ca aw ka dɛmɛ bɛ bonya ka bɔ annexité yɔrɔ n'o ye gouvernement ye donc o bɛ bonya o bɛ cogoya min ma o bɛ an dɛmɛjɛkuluw fana kan ten de minnu bɛ bɔ kɔ kan ka na olu bɛ indicateur mun lajɛ o ye TDRL de ye n'a saralen don ka caya o b'a fɔ an kan ka n'u dɛmɛ kosɛbɛ parce que u mako b'u yɛrɛ la mais n'a ma sara u bɛ saliya dɛ ala k'an kisi o ma donc an bɛ k'o de fɔ population ye pour que u k'an dɛmɛ TDRL in ka se ka yɛlɛ ka se hakɛ la mun b'a to mɔgɔw b'u ma gan nɔfɛ n'i y'a mɛn n ka wara minɛ n dɛmɛ n ka wara la o b'a sɔrɔ a kunkolo b'i bolo an b'a ɲini commune denw k'u ka wara kunkolo minɛ fɔlɔ en payant la taxe qu'on appelle la TDRL. Ayiwa ko ni maa y'i ci n'i segira ka taa kɔmasegin k'a ye o bɛ danaya sinsin nin de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniya labɛnniw na an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn a fililiko cɛ ɲin na ka ɲin'aw fɛ a k'aw suwalen to a ka teleso mandi la wasabaw ye jabaraniko la aw k'an bɛn duwakun nata. No kind. Ibe om nanani wa ibe om nanani anduye. Nyokote nyokomanda andilula c'est de la qualité. Nyokote nyokomanda andilula c'est le numéro 1. Sokononala abe mana halikene malala abe mana ke ukasimanko c'est recommandé ukasimanko c'est de la qualité. Anti baratelima chenyuma songo tamatemedia anti baratelima Telima wa daka di tro so do la fiera petiri ke la fiera ibe om nanani here mali ho severa andu intérieur andu extérieur extérieur songo damate media do ani simankol apara no kanyine abeja teliala abika so nuya songo damate media bara no kanyi ibi umbaro no kanyi sogo no tani kene mata abara no